Conseil des ministres baara olu timɛla arabadon, n'o bɛnna marisikalo tile 27 ma san 2024. Jamana ɲɛmaa, n'o bɛ tali kɛ colonel Asimi Goyita la, k'i bɛ k'a fɔ ale ka ɲɛmɔgɔ hukumu kɔnɔna la, i bɛ k'a fɔ baara ninnu timɛla Kuluba, mun bɛ tali kɛ arabadon la, marisikalo tile 27 san 2024. Lajɛ mun hukumu kɔnɔna la, conseil des ministres la, o ye hakilina dɔw ta, a bɛ fɔ min ma ko projet de texte, olu dɔw tala k'u adopté, ka bɔ yen nɔ ka nomination dɔw kɛ, fo ka taa se wa kunnafonidi dɔw ma a kɛnɛ kan. Bɔ yen nɔ, a fɔ ma ko chapitre des mesures individuelles, maa dɔw kɔni olu bilala place kuraw la. A bɛ k'a fɔ mun bɛ tali kɛ conseil des ministres la, hakilina dɔw ta, a fɔ ma ko ministre de la Réconciliation, Paix, Cohésion sociale, i bɛ k'a fɔ conseil technique, o kɛla colonel sapeur pompier Fatumata Bakɔrɔba Kulibali ye. Ka bɔ yen nɔ, mun bɛ tali kɛ ministère de l'Enseignement supérieur, la Recherche scientifique, chef de cabinet, o kɛla monsieur Ahamadou Fane, ale ye professeur de l'enseignement supérieur ye. Ka bɔ yen nɔ, mun bɛ tali kɛ ministère de l'Agriculture la, conseil technique, o kɛla monsieur Brahima Konate, ale ye ingénieur de l'agriculture et du génie rural ye. Ka bɔ yen nɔ, mun bɛ tali kɛ ministère de l'Urbanisme, Habitat, i bɛ k'a fɔ directeur général des Domaines du Cadastre, o kɛla monsieur Youssouf Kulibali, ale ye ingénieur de construction civile ye. Bamakɔ, marisikalo tile 27 san 2024, secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali, ale bolonɔ bɛ sɛbɛn in na.